an b'a fɔ bana min ma ko koloci. A bɛ den dɔw yɛrɛ sɔrɔ u wololen a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan koloci bana b'o sɔrɔ u bɛ fura sugu bɛɛ k'a fana bana kabako ba. An b'a fɔ jiri dɔ ma ko jatigi fajiri, dɔw ko ziraninjɛ jatigi fajiri. Maa min bɛ yen ni koloci kɛmɛ k'i sɛgɛn kosɛbɛ i bɛ jatigi fajiri ɲini kuru kelen pewu, ani an b'a fɔ jiri dɔ ma ko sunsunfin. I bɛ sunsunfin fana ɲini kuru kelen, i kɛra cɛ i kɛra muso ye, i b'a ni ziraninjɛ jatigi fajiri kuru kelen i b'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kuru fila ye. I b'a tobi fo k'a mɔ kosɛbɛ. O tuma n'a mɔna, o tuma i bɛ se k'a bila hali firiko kɔnɔ baasi foyi t'a la. Mɛ fɛn dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma ko lala, a bɛ sɔrɔ marabagaw fɛ yen, a kɔgɔlama don. N'i y'a bila nasi la a bɛ se ka kalo kelen kalo fila kɛ ka sɔrɔ a ma tiɲɛ. O tuma ale don o don i datɔ i bɛ kafin bɛ bɔli ni tilancɛ i b'o min a la. O tuma n'i y'o min a la e yɛrɛ bɛna jateminɛ kɛ koloci kun bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ ani sisan a bɛ cogo di. N'i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'i ka fura dɔn k'i ye jawabu sɔrɔ a la, o kɔrɔ ye i ni sababu bɛnna fura in na dɔrɔn e tɛ sɔn a ka ban i bolo kɔrɔ tuguni. Parce que kuma dɔ la dɔw b'a miiri dɔrɔn ni n ye fura ta n ka bana kama n'a y'a ban dɔrɔn n bɛ ɲinɛ a kɔ. Non, kuma dɔ la hali n'a y'a ban i bɛ tugu a traitement la k'i jija a la cogo o cogo don i ka se ka semaine kelen sigiyɔrɔma 3 sɔrɔ tile 21. I mana o traitement sɔrɔ diɲɛ fɛn o fɛn kan a nafa n'a nafabaliya i b'o dɔn. An b'a ɲini Ala fɛ ka nin kɛ ka koloci bana bɛ maa na ka nin k'u bɛɛ ka fura ye Ala k'o kɛ Ala kira kosɔn.